mɔgɔ mɔgɔ ye halala ye ani mɔgɔ min nana ko an bɛnbaw défend halala bɛɛ bɛ sɔn o ye kɔlɔkɔlɔda a y'a bolitigiw kan n'i ma sɔn fana i su tɛ don ka olu ta ne tɛ adamaden jamana dɔw bɛ olu t'u ka su jɛni wa ayiwa n'i ma sɔn i den tɔgɔ tɛ da ni e ma sɔn e den tɔgɔ tɛ da ka nin bɛɛ kɛ yan k'an bɔ anw bɛnbaw ka sira kan ko aw ka sira ko aw ma malo o b'a sɔrɔ aw tɛ yɛrɛwolo ye awa mɔgɔ malola nin ko in na i b'a sɔrɔ yɛrɛwolo don parce que yɛrɛwolo ni donna koleman ka don min kɔnɔ o de bɛ na ni maloya ye koyi mɔgɔ ye yɛrɛwolo ye ko e de banna minnu ma malo n'i y'a ye minnu ma se ka malo nin ko in na a y'o sɛgɛsɛgɛ sinon mɔgɔ si tɛ se ka i bɔnna labisi ko e ma taa malo o ko kɔnɔ o tɛ se ka kɛ aw bɛ se ka walimɔgɔw ta ka na aw yɛrɛ kɛlɛ cogo di ko o ko ka taa laban o bɛ se ka kɛ aw tɛ miiri k'a fɔ aw tun ma se yan aw tun bɛ cogo di mais anw maliyɛnw an fana ka kan k'a lajɛ dɛ k'a ye anw tun bɛ cogo di o ye minnu labisi o yɔrɔ lajɛ dɔrɔn o ye minnu labisi olu tun bɛ cogo di awa o y'u labisi ka na sigi wolo k'a kɛra cogo di minnu nana k'a fɔ ko Musa tile ninnu ma ɲi ka na Musa ninnu wuli ka bɔ yen anw ma tila k'a ye k'a fɔ ko ja Musa tile yɛrɛ anw ma segin kɔ wa k'a fɔ ko fo an ka tiɲɛ ɲini wa silamɛya fana nana anw bɛnbakɛw wuli ka bɔ yen k'o tɛ tiɲɛ kan dɛ k'a sɔrɔ n'a sigi o fana ma kɛ tiɲɛ kan donc o de don o fana kan dɛ o kelen de ye dɛ a y'a lajɛ minnu nana ka na fɔ ko ka na ni ka ninnu wuli ka bɔ yen k'u ta man ɲi ko démocratie ka na k'olu de b'a kɛ cogo dɔ olu nana sigi a ma ɲɛ o bolo dɛ awa silamɛw fana nana ten ka na anw bɛnbakɛw wuli ka bɔ ka sɔrɔ anw bɛnbakɛw ta ye tiɲɛ ye ka na olu wuli ka bɔ yen ka sɔrɔ ka na sigi sisan a tiɲɛna o fana de bolo a bɛ tiɲɛ o bolo fana awa min kɛra ayiwa don ninnu na dɛ o kelen de bɛ kɛ aw fana na mɔgɔ min ka k'i segi joona ne tɛ i bɛ malo dɛ awa hɔrɔn bɛ yen i bɛ sigi joona k'a fɔ ka yafa deli i bɛnbakɛw fɛ ka ji bɔn i bɛnbakɛw la k'a fɔ tiɲɛna i ye tiɲɛ ye wala i bɛ kɛ jɔni kunnandi ye sinon i bɛ malo o fara foyi t'i bolo karamɔgɔbaya t'o la n kɛra kutubu ye o t'o la i bɛ malo de dɛ f'i ka sigi kɔ donc n b'aw fo vraiment a ka kɛ yafa ye ma dɛ tuma dɔw la i b'a ye ni miirila lagosi min dara i bɛnbakɛw kan ni miirila lagosi min dara i bɔnnaw kan vraiment n'i ma a kɛ ni hakilitigiya ye i bɛ tila ka na don gasi kɔnɔ donc n bɛ aw fo aw k'an to kodɔnbaliya ye aw k'an to ayiwa hakilintanya ye aw ka a dɔn k'a fɔ ko dusu nalamaya de ye n bila nin na sabu n tɛ ko dɔn sabu hakili mɛn donc a kun ye min ye vraiment n'i y'a ye k'a fɔ n bɛnbakɛw tɔɲɔna fo ka na n yɛrɛ fana tɔɲɔ parce que i bɔra minnu na n'o tɔɲɔna e fana laban e fana bɛ kɛ o tɔɲɔni de kɔnɔ donc an b'aw fo ne yɛrɛ jɔrɔlen tɛ foyi la ne bɛ ka jɔrɔ ni an dɔgɔkɛ de ye ani n bɛ ka jɔrɔ ni gouvernement mɔgɔw de ye an ka jamana na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na silamɛya de y'a bɛɛ bɛn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na silamɛya diinɛ de y'a labɛn bɛn ni aw k'a bɛ fanga di olu ma aw bɛ na aw ka fanga de tiɲɛ o jɔrɔ de bɛ ne na ne tɛ ne ma jɔrɔ foyi la parce que olu yɛrɛ ni adamaden n'i ye miiri n balimakɛ i ye kuma min fɔ i ka kuma nin ye tiɲɛ ye burujali yɛrɛ nana cogo di mɔgɔkɔrɔ bonyabaliya a bɛɛ nana cogo di o de bɛ ɲini k'a dɔn fɔlɔ jɔn de nana ni dɔgɔyalima ye ni décision bɛ ta aya a bɛ lajɛ ji ma ɲɔgɔn jɔ la bi minnu y'a fɔ ko ka décision ta olu nana cogo di olu yɛrɛ minnu yɛrɛ ko k'a ta olu yɛrɛ nana ka na se sɔrɔ cogo di n ko ko in bɛ yen de n bɛ min fɔ ayiwa asim ninnu ni ayiwa jamana fɛngɛw ye min ye san nɔgɔ sɔrɔ n'u ma bɔ silamɛw ka ko ninnu kɔ n'a m'o sɔrɔ fiyewu ala ka n'a kɛ
awa ne de y'a fɔ fana a jara mɔgɔ ye o diinɛ in bɛ ben a ma diya mɔgɔ ye o diinɛ in bɛ ben ne ko tɛ dolo de y'a fɔ k'a ta 2017 la kodɔnnaw k'a lajɛ o k'a dɔn ko mara min bɛ yen dolo min bɛ mara la fo nɛnɛ kalo fɔlɔ o dolo de bɛ nɛnɛ mara la o dun ni silamɛya bɛ sikili min kɔnɔ o ye ayiwa lune n'u ye ayiwa samiya kalo fɔlɔ u ka mara de tun bɛ yen donc o de tun y'a kɛ silamɛw ye jama o ye aya mɔgɔ neni mɔgɔ ma kuma o y'u sago bɛɛ kɛ ɔ bamananw ko i taatɔ ye min kɛ cɛw la cɛw segintɔ de b'u k'u la donc k'a fɔ mali faamaw ye ko dolo karamɔgɔw ko u k'u sen bɔ diinɛ ko in na nin ye ala yɛrɛ de ka kɛ ye ayiwa mɔgɔ ɲumanw aw ka segin mɔgɔ mɔgɔ kunna ka di u bɛɛ bɛ segin aya anw faw ni anw baw ka taga bolo ma sinon mɔgɔ mɔgɔ ma segin dɔrɔn i bɛ libu u fura foyi t'i bolo aw y'an bɛnbakɛw lagosia mɔgɔ min yɛrɛ ye i bangebaaw lagosi i yɛrɛ ni ala cɛ e bɛnbakɛw o ye sɔrɔ ni position min ye e nana o lagosi ko o ko ka taa laban o tuma na ala ko yɛrɛ ye nkalon ye ni diinɛ ko in labara ala ko yɛrɛ bɛ kɛ nkalon ye parce que olu yɛrɛ e ye mɔgɔ o de y'a fɔra de adamaden ni i ye lagosi kɛ n'i ye kafiri nɛni i b'a sɔrɔ kanubaga dɔw bɛ kafiri yɛrɛ fana na n'o fana bɔra k'i nɛni o de la ne y'a fɔ n ka kumaw la n ko nana ka na fɔ yan ko ayiwa ko silamɛya ko kafiriw taara bɛn silamɛw kan ne de y'a fɔ arajo la a bɛ san dama dama bɔ n ko o tɛ tiɲɛ ye n ko silamɛw de taara bɛn kafiriw kan n ko ka da mun kan e nana sɔrɔ ne bɛ n ka diinɛ na ne bɛ n ka laadaw la mɔgɔw ye ne bonya n'o de ye ne bɛ ka ayiwa n ka ɲɛnamaya dilan n'o de ye e nana fɔ ko ne ta de ye nkalon ye tile gbangbang fɛ ko i bɛ bonya bɔ ne kan ko ne ka jɛn n'a ye ne ko n tɛ sɔn e ka tila ka ne kɛlɛ ko ne de bagara e ma aw ka nin lajɛ donc k'a fɔ u ka nin kuma in lase aya mali faamaw ma n'u ye nin sira in ta fiyewu awa o y'u ka ko yɛrɛ tiɲɛ awa jamanadenw bɛna ayiwa ko jamanadenw ɲɛ yɛlɛla ko mɔgɔmaw ɲɛ yɛlɛ dɛ ko dali masa yɛrɛ de ye jamanadenw ɲɛ yɛlɛ o ye min kɛ anw bɛnba ko fafagaden i bɛ ɲinɛ mɛ fafagaden tɛ ɲinɛ dɛ u ye minnu fa lagosi u ye minnu faw tɔɲɔ ka o nɛni k'u buruja olu niw fana de tilala u ye minnu buruja dɛ olu niw de segila ka na aya olu fana de bɛna u ka juru sara siga foyi t'a la a bɛ kɛ a jara mɔgɔ ye o a ma diya mɔgɔ ye o ni olu ko ala de bɛ se ko ala de bɛ se fɛn na ko olu de bɛ ala ka sira la munna olu bɛ taa fɔ olu ma taa fɔ ala ye fo bɛ taa fɔ mɔgɔw de ye ko aya ka luwa ta o tɛ se k'a fɔ ka ala ye wa ko ayiwa e filɛ nin ye ka lagosi o yɔrɔ la e b'a dɔn k'a fɔ ko jaa min bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ e ka taa jɔ ala yɛrɛ ma k'a fɔ ko aya e de bɛna ala dépense ta ko e ala bɛ ko e ka aya fɛn bɛ ka nɛnɛ e dun ko k'u tɛ e ta ye k'o ye ala ta ye se dun bɛ ala nin ye ka tɛmɛ e yɛrɛ kan o tuma se bɛ e ye ka tɛmɛ ala kan wa donc faamaw aw ka hakili yɛlɛ kodɔn b'aw la dɛ mais a ye dɔ fara kodɔn kan faama o faama bɛnna diinɛ de y'a ben mɔgɔ mɔgɔ ye diinɛ défend o bɛ tila ka bɔ i kɔ k'i ben k'i jigi dingɛ kɔnɔ o fura foyi t'i bolo an bɛnbakɛw mɔgɔ si tɛ se k'i k'i fa k'i mɔkɛw k'u lagosi ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan ka na i bɔnnaw lagosi ko o ka tila ka na laban hɛrɛ la ni mɔgɔ mɔgɔ donna a la i bɛ malo walima i kɔ ka malo o fura foyi tɛ yen donc min ye a ɲuman ye o ka ɲi ko in ye k'a fɔ ko kuma se bali tɛ karaba nin min filɛ nin ye o ka hakili to a la faamaw mɔgɔ tɛ kɛ faama ye ni hakili t'i la mɔgɔ tɛ kɛ faama ye ni ayiwa i tɛ kodɔnna ye a ye hakili de jagabɔ a ye hakili jagabɔ dɛ a ye hakili jagabɔ mɔgɔ o mɔgɔ nana fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ aw y'u nacogo lajɛ o nana cogo di
yala o ma mɔgɔ nɛni wa bi de sera ngo o ni de kɛra ayiwa fɛngɛ ninnu na e bɛ mɔgɔ lagosi mɔgɔ kana e lagosi n balimaw donc n'u y'a ta fiyewu ne bɛ jɔyɔrɔ kana ta n'u y'a ta dɔrɔn o y'u yɛrɛ mako sa siga foyi t'u la foyi tɛ se k'o bali ni faamaw ye n'u ta n'u y'a ta parce que dolo min bɛ yen n'u ye nin ta k'a fɔ u bɛ silamɛya défend cɛ o cɛ ko i bɛ silamɛya défend i bɛ bili o fura foyi t'i bolo mɔgɔ si tɛ se ka ala kɛlɛ mɔgɔ tɛ se ka ala kɛlɛ abada nin ye ala kɛlɛ de ye ala de ye anw bɛnbakɛw da yan ka o fana ka tagabolow d'u ma e de nana ka na o lagosi ni ala ko a b'i kɛlɛ olu yɛrɛ y'u yɛrɛ danga olu ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ bɛ ka dɛmɛ mun n'aw bɛ kuletu aw b'a fɔ ko tiɲɛ ka dɛmɛ wa ni tiɲɛ bɛ ka dɛmɛ ko ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ ni ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ mun n'aw bɛ fɔ ko aw bɛ wuli ka ayiwa fɛngɛ dɔw fɔ a t'a ɲini ka est ce que min bɛ ka na nin est ce que anw ye min fɔ ala ka tiɲɛ dɛmɛ est ce que ala tɛ ka tiɲɛ dɛmɛ est ce que ala tɛ ka tiɲɛ dɛmɛ awa silamɛw yɛrɛ de y'u yɛrɛ danga olu tɛ tiɲɛ kan olu ko olu b'u kali nkalon kan ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ awa ala de bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ dɛ awa faamaw a y'aw kɔlɔsi dɛ jamanadenw dalen don aw la faama ni ayiwa ni ko wɛrɛ tɛ ɲa fanga de ye adamadenw lafiyɛla ye n'a fɔ jamanadenw de bɛ choisi mɔgɔ si tɛ aw ye kafiriw de ta ye aw ye silamɛw ta ye diinɛ o diinɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɛna aw de ye olu bɛɛ ka ɲɛjɔyɔrɔ ye donc n'aw ko a bɛ dɔ défend ka dɔ to yen dɔrɔn ayiwa a bɛ jɛngɛ aw bolo awa a bɛ bɔn yɛrɛ de a tɛ jɛngɛ a bɛ bɔn aw ye filanibaw de ye aw bɛ da k'u aw jan filaniba tɛ se ka da kɛrɛ kelen kan donc faamaw aw y'o de ye mɔgɔ si ka n'aw nɛgɛ o b'aw nɛgɛ ka tila ka fori ka bɔ aw kɔrɔ o y'o baden de kɛ minnu y'a fɔ ko k'a ta a y'olu fana lajɛ o nana cogo di k'a ta 83 ninnu na ayiwa a y'olu fana na cogo lajɛ kɛ aw bɛ sɔrɔ ka nin ta komi aw ye denmisɛnninw ye o mais soga ninnu tɛ denmisɛnnin mais Asimi e ye denmisɛnnin ye o na cogo lajɛ diinɛ nana cogo di diinɛ yɛrɛ donna anw ka jamana na cogo di a y'o ɲini fɔlɔ a ka sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ a défend ta n b'aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa vraiment KAMITES ne bɛ aw fo ka aw sɛbɛkɔrɔ fo ka dugawu kɛ aw ye ne ta tɛ k'a fɔ ko ne ta ye KAMITES ko ye dɛ ne ta ye fana i n'a fɔ aw bɛ min nɔfɛ dɛ ne ta ye ne ma don aw nɔfɛ k'a fɔ ayiwa aw cɛ ka ɲi n ma don a la aw bɛ se kuma na dɛ n donna aw la dɛ a bɛ ayiwa anw bɛnbakɛ minnu défend dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye halala ye o bɛ kɛ aw fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye halala ye ko i bɔra halalaw la walayi o bɛ kɛ aw fɛ diyagoya n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a la ko o tɛ aw ni tiɲɛ in fɛ fiyewu a y'a burujuw lajɛ o de la bamananw ko maa o maa dangaden fa teri t'a teri ye i fa ni maa min ka di i fa salen kɔfɛ o kɛra i teri ye ko i kɛra i fa ma jugu ye i fa ni mɔgɔ min man di i fa salen kɔfɛ o kɛra i teri ye i kɛra i fa ma jugu ye